Muso tele lajɛbagaw assalamu alaikum aw bisimila aka don kibaru kɛnɛ kan ka daminɛ ni karo k'a fɔ kunnafoni kaye du kɔnɔna la min ye dagaba wuli sa o kɛra ye tarata don mɛ kalo tile 12 dagaba wuli min kɛra i karo k'a fɔ kaye dugu kɔnɔna la mɛ kalo tile 12 tarata don karo k'a fɔ o kɛra sababu ye ka maa saba olu bɔnɛ u ni la kaye dugu kɔnɔna la karo k'a fɔ min ye wulikajɔ ye a sɔrɔla fɛn min fɛ sa o de k'a fɔ funangɛni ale ni ayiwa finitigilaka dɔ olu kɛlen kɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ hakilila falenfalenw na kuma falenfalenw na ni o taara laban ni mugu kanbɔ ye mugu kanbɔ min ni o kameleni san 18 ale ni tora la ntɛnɛndon sufɛ o dugu jɛra karo k'a fɔ tarata don min ye kaye maaw ye sa bɛɛ lajɛlen bɔra k'u ka nisɔngoya k'a yira o jamakulu ye bɔli min kɛ lakanabaaw ye bɔli min kɛ k'u kunbɛn i k'a dɔn k'a fɔ o nana kɛ ko ye ko min n'a nana kɛ gɛlɛyaba ye kaye dugu kɔnɔna la jama kɔni murutira i k'a dɔn k'a fɔ ka taa min ye polisiso 2 ka taa o bɛɛ lajɛlen filenkolon ci ka da kolon ci ayiwa fɛn min ye bolimafɛnw ye sa olu jɛnɛna polisiso in kɔnɔna la min ye tiɲɛni caman ye olu fana kɛra ayiwa polisiso ninnu kɔnɔna la k'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye funangɛni min n'ale ntanyana ayiwa ntɛnɛn sufɛla la dugu jɛlen i k'a dɔn k'a fɔ min ye ayiwa wulikajɔ in fana senfɛ maa fila wɛrɛ olu fana ntanyana o ko sababu la min kɔni ye finitigilaka ye min ni ale ka mugu kan n'o de kɛra sababu ye ka funangɛni san 18 bɔnɛ a ni na ni ko bɛɛ lajɛlen ju bɔra o la ale finitigilaka in kɔni nin wagati na a bɛ fanga ka bolo kan ka sɛgɛsɛgɛ o kumana fɛn min karo k'a fɔ a bila nin waleya in na o tɛmɛnen kɔfɛ maa fila wɛrɛ minnu ni tora ko in na ayiwa ko ka sɛgɛsɛgɛli fana kɛ olu fila fana ni tora a ko la cogoya min na o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye sa u ye karo k'a fɔ cidenw wuli min ye ayiwa lakana minisiri ale bɛ o la ka taa se polisi ɲɛma ma ale ni minisiri ɲɛma u ka se ayiwa kaye dugu kɔnɔna la ka taa i k'a dɔn k'a fɔ maaw kumaɲɔgɔnya kaye waleya in kɛlen ayiwa min ye jamanakuntigi ka jabala ye i k'a dɔn k'a fɔ u ye kunnafoni di kɛ min ye kaye dagaba wuli i k'a dɔn k'a fɔ ale sababu la jamanakuntigi ale ka jabala u ye kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin waleya in ma ka yira k'a fɔ fɛn min ye kaye dugu kɔnɔna ye ni wulikajɔba min kɛra ye lakanabaaw ale ni kaye dugukɔnɔmaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ i k'a dɔn k'a fɔ funangɛni dɔn ale ka ntanyani sababu ye n'o sababu bɔra finitigilaka dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ o ɲɔgɔn ye kɔni kɛnɛ kan min ye minisiri ɲɛma Dr Bubu Sise ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se Assemblée nationale ale ɲɛma Musa Timbine ale fana tun bɛ o ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in na ta se ayiwa General Salfu Tarawele ale fana tun bɛ kɛnɛ kan u ni jamanakuntigi kɔni Ibrahim Boubacar Keita u ye hakilila falenfalenw kɛ nin waleya gɛlɛnba min kɛra kaye dugu kɔnɔna na ayiwa mun de ye waleya in ka bonya ka se nin hakɛ ma kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye halisa gouvernement ka cidenw ye Bubu Sise n'ale ye minisiri ɲɛma ye ka taa se polisiw ka ɲɛma ma minisiri min bɛ lakanako kunna Salfu Tarawele ninnu bɛɛ lajɛlen na u sen teliya ka se kaye dugu kɔnɔna na ka bɛn ni bi arabadon ye ka taa ayiwa kayikaw kumaɲɔgɔnya jisuma bɛ se ka k'a ko fura ye cogoya min na fɛn min fana ye kaye wasadenw ye ayiwa minnu sugandira kaye kɔsa in na n'u y'u ka kunnaja sɔrɔ olu fana kumana ka yira k'a fɔ olu kɔni na se ayiwa kaye dugukolo kan nin waati in na ka taa u ka dɛmɛdonɲɔgɔnya kɛ fɛn min ye ayiwa balawu in a bɛ se ka lasa cogoya min na Kidali kɔnɔna na a bɛ fɔ fɛn min ma ko armée constituée n'o ye an ka kɛlɛkɛcɛw ɲaminɛ k'a dɔn k'a fɔ ko olu ma se ka don Kidali an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ ni u sugantira k'u fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ fɔ a ma ko armée constituée olu kɔni tako sabanan o ma se ka don Kidali dugu kɔnɔna na ni sɔrɔdasi ye minnu bɛ se cɛ 120 jate la n'u kun kan ka don ayiwa Kidali ka taa u ka lakana baaraw sabati sira kɔni a ma se ka sɔrɔ u fɛ ayiwa min kɔni ye Gawo kɔnɔna ye u dagalen bɛ yen nin waati na k'a jira k'a fɔ fɛn min ye sira sɔrɔbaliya a ju bɔra min na o de ye ayiwa coordination des mouvements de l'Azawad u bɛ wele ko SEMA o ka dɔn k'a fɔ olu kɔni ko baara bɛ ka taa taabolo min kan o ma olu kun minɛ kuma u tɛna se ka sira di ayiwa ninnu ma u ka don ayiwa Kidali kɔnɔna na ka yira k'a fɔ fɛn min ye a ɲɛmaaya suganti cogo ye jɛkulu yɛrɛ kan ka maracogo minnu na baara kan ka taa taabolo minnu na SEMA kɔni y'a jira k'a fɔ o ma kɛ olu hakilila ye o kuma u ka ko bɛɛ lajɛlen lajɛ ka segin a kan u b'o laɲini kɛ gouvernement fɛ walasa olu bɛ se ka sira di wa ni armée constitution in ma n'o ye kɛlɛkɛcɛw ayiwa sugandilenw ye k'a fɔ cɛ 120 in tako sabanan in na u ka se ka don Kidali kɔnɔna na Mali jamanadenw ko degun bɛ u kan degun min ni u tɛ a wuli wagati dɔn jateminɛw y'a yira k'a fɔ jamanakuntigi min b'an kunna nin waati in na n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ale bɛ a ka fanga tako filanan na fanga tako fɔlɔ kɔnɔna u y'a yira k'a fɔ gɛlɛya caman maliyɛnw ye o sɔrɔ ayiwa fɛn min ye jigida ye sa o kɛra ayiwa tako filanan kan k'a yira k'a fɔ ko tɛ ten fɛn min ye jamanakuntigi n'a sigira tuguni ayiwa ko
ko na ɲɛ sɔrɔ ko nka i b'a ye k'a fɔ kabiri tako fɔlɔ la a bɛ fɔ fɛn min ma ko grève n'o ye baarabilaw ye ko o de cayara kosɛbɛ ka daminɛ lɔkɔlimɛtiriw la ka na bange baarakɛlaw la ka taa se jagokɛlaw ma ayiwa bɛɛ lajɛlen bɛ kule la min ye hali kara k'a fɔ ayiwa baarakɛla baara tɔnba min sigilen bɛ Mali yɛrɛ hukumu kɔnɔna na n'o ye INTM mɔgɔw ye ko olu fana ka grève ko a bɛ kɛ ayiwa banbali ye waati dɔw la ko bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ n'i y'a jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ ko dɔ de bɛna fara dɔ kan ka n'a ye ayiwa kurantigɛ banbaliw ka taa se fɛn min bɛ yen ko couvre-feu n'o wulila kɔsa in na ale ni ayiwa banakisɛ min nanen bɛ ɲagami mɔɔw senkɔrɔ ko i kɔni n'i y'a ta k'a la i b'a ye k'a fɔ ko maliyɛnw ta kelen bɛ gɛlɛya dan ye nin waati in na ko nka ko kunfɔyɔrɔ tɛ u bolo ko taayɔrɔ tɛ yen ko yalima ko ni fanga in n'a a taara nin taabolo in kan ko mun de bɛna kɛ ko maliyɛn bɛ se k'i jigi da basigi kan wa ka d'a kan lakanabaliya fana o fana ɲɔ ɲalen bɛ jamana fan caman fɛ o tuma ko maliyɛnw ka ko bɛna kɛ cogoya jumɛn na n'an taara nin taabolo kan nin waati in na fɛn min ye banakisɛ min bɛ ka diɲɛ ɲɛkɔrɔse n'o ye coronavirus ye dɔw k'a ma ko covid-19 an bɛ o lahwaleya di ayiwa Mali kunkanko kibaruya la Mali kɔnɔ ka kɛɲɛ ni taratadon mɛ kalo tile 12 ye maa kura 18 olu de ye banakisɛ in sɔrɔ ka taa se o de b'a kɛ maa 730 ye maa minnu ye bana in sɔrɔ ayiwa maa minnu kɛnɛyara bana in bolo o ye maa 398 ye a kɛra sababu ye ka mɔgɔ min tanya o ye maa 40 ye maa minnu bɛ furakɛli la nin wagati in na bana in i ka dɔn k'a fɔ a hukumu kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni taratadon mɛ kalo tile 12 o ye maa 332 ye jamana fana ale ye wagande min sigi k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw ye dɔrɔmɛ mandɔgɔ ba kelen ma ca ayiwa ko miliyari 3 ani miliyɔn 289 n'a kunkanfɛ o de sɔrɔla jamanadenw fɛ ka kɛ wagande in kɔnɔ nin waati na an bɛ taa ayiwa kɔnɔwari jamana kan nin ye kunnafoni dila dɔ ye ni ale ye gɛlɛya sɔrɔ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ kasobon dɔw lakanabaw fɛ Claude Dase ale ye kunnafoni dila ye a bɛ kɔnɔwari jamana kan gafe kɔnɔ gafe min n'a bɛ wele ko l'intelligent ale ye kunnafoniw labɛn ka dɔn k'a fɔ ayiwa yɔrɔ kan yɔrɔ min n'o ye MECA ye Maison Centrale de Correction d'Abidjan ka dɔn k'a fɔ kunnafoni in tɛ tali kɛ dɔwɛrɛ kan maa minnu bɛ wele ko garde pénitentiaire n'olu ye ayiwa kasobon a lakanabaw ye a y'a ye k'a fɔ yuruguyurugu walew talen bɛ olu fɛ ka kasodenw sɛgɛrɛ ale kɔni y'a ye k'a fɔ o yuruguyurugu wale a bɛ ka sankɔrɔ ta su ani dugujɛ diɲɛ don o don kumana sa a y'a ŋaniya ka sɛbɛnni kɛ nin waleya in kan tuma min na ni a tora takasegi la kasobon in na i ka dɔn k'a fɔ nin maa kofɔlen ninnu sa u ye fɛɛrɛ kɛ ka waleyaw ta k'a sɛgɛrɛ ni bugɔli bɔra o la ayiwa hali ka a yira k'a fɔ ni kunnafoni in kɔni n'a bɔra waati o waati gafew kɔnɔ ko ayiwa min ye hali k'a yira k'a fɔ u bɛ ani diɲɛ fara o kɔnɔna sa min ye Claude Dase ale taara ka kuma da ayiwa bɔgɔ jeninen kan olu fɛnɛ i ka dɔn k'a fɔ ŋaniya ta ka i ka dɔn ni kasobon ayiwa a lakanabaw sɛgɛrɛ ka yirula k'a fɔ fɛn min kɔni ye kunnafoni ye u ye a sɔrɔ u k'u hakili to u yɛrɛ la fɛn min kɔni ye Claude Dase ni waati n'a nataw la ko mana sɔrɔ o tuma na sa min ye bɔgɔ jeninen o na kɛ sababu ye ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na nin waleya in kɔni taara ka kasobon sɛgɛrɛ min ye ayiwa Maison Centrale de Correction d'Abidjan ye ale ye min ni a ye Côte d'Ivoire kasobon bɛɛ la belebele sabula kasoladen 7,000 o de bɛ ale kɔnɔna na an bɛna Brésil jamana kan maaw bɛ yen minnu tɛ i ka dɔn k'a fɔ ayiwa confinement in fɛ ni o ye maaw ka to so kɔnɔ ka dɔn k'a fɔ yɛrɛmara so kɔnɔ bana in hukumu kɔnɔna na ni ma kofɔlen ninnu kɔni bɛ bɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na k'a yira k'a fɔ olu kɔni ye jamanakuntigi ka maaw ye olu bɛ ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ de kɛ jamanakuntigi ye ayiwa foyi tɛ se k'olu sɔrɔ hakilila min bɛ jamanakuntigi la ayiwa Bolsonaro n'o ye Brésil jamanakuntigi ye k'a yira k'a fɔ dibidibi wale dɔw bɛ k'a labɛn ale kama k'ale ka fanga k'o dafiri ni maa ninnu kɔni ye u yɛrɛ kɛ o ko lafasaba ye walasa u bɛ se k'u ka fiɲɛ sɔrɔ cogoya min na sanga ani waati bɛɛ lajɛlen olu kɔni bɛ bɔlɔn kɔnɔ bɛɛ bɔlɔnkun na u b'u ka ayiwa barodaw sigi yɔrɔw la k'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye olu ye ayiwa jamanakuntigi lafasaba ye ka taa sɔrɔ fɛn min kɔni ye confinement ye o de o magɛlɛya b'u la mɛ kalo tile 9 a yirala k'a fɔ fɛn min ye Brésil jamana ye k'a fɔ maa 10,000 n'o ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Brésilien olu de kɛra sababu ye banakisɛ in n'a ye dadigi kɛ olu la ko n'i y'o waleya ta k'a lajɛ halisa ka n'a ye maaw bɛ yen minnu tɛ ka ayiwa fɔlen bato ko a bɛ maa
ka kamana gan nunu kɔni u sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ bɛ yɔrɔ la ko trois pouvoirs de Brasilia u kɔni kɛlen bɛ ka yen kɛ u ka daga yɔrɔ ye k'a yira k'a fɔ olu ye jamanakuntigi masurunama ye. An bɛna Chine jamana kan i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni sirannen don ko ni banakisɛ n'a tɛna wuli olu fɛ yen tuguni. Chine jamana kan yɔrɔ min bɛ wele ko Wuhan ni ale yɛrɛ kɛra sababu ye coronavirus ko k'a walankata diɲɛ kɔnɔ olu kɔni u sirannen bɛ tuguni sabula u y'a ye k'a fɔ nin tile fila in na fɛn min ye ayiwa maa 6 ye banakisɛ in kɔni a yera olu la a yelen kɔ olu la olu kɔni ye ŋaniya ta k'a fɔ olu yɛrɛ ka ayiwa jama maa 11,000,000 waa kɔnɔna na kɛra k'a fɔ u na fɛɛrɛ kɛ ka o maa 11,000,000 bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn ni banakisɛ n'a bɛ maa min na wali kelen n'a t'i la ayiwa fɛn min kɛra k'a fɔ ka ɲɔgɔn lajɛrɛba min kun bolodalen bɛ Pekɛn halisa ni a ma cɛ ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ n'o kan ka kɛ mɛ kalo tile 22 natɔ in na ni o laɲini kun ye k'a yira k'a fɔ ayiwa 0 cas o tɛ dɔwɛrɛ k'a fɔ ko coronavirus ayiwa maa fu o kɔni a tɛ hali maa kisɛ kelen na anw fɛ yan bilen ko ni don kɔfɔlen in sera k'a sɔrɔ o kuma na ko bɛ o cogo la u yɛrɛ u n'a jateminɛ k'a fɔ ni kow bɛ segi a cogo kɔrɔ la nka ko banakisɛ yelen filɛ maa 6 min na nin o ko kɛlen bɛ kamanaganko ye u bolo nin waati in na. An bɛna Afghanistan jamana kɔnɔ k'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ayiwa mugu kan dɔw ye olu nana kɛ labitaniso dɔw la ka kɛ sababu ye ka maa caman bɔnɛ a ni la. Afghanistan kɔnɔna na nin kɔni ye waleya ye wale min n'a kɛra mugu pɛrɛn wale ka ɲɛsin labitaniso dɔ ma labitaniso min n'a bɛ ayiwa maaw ka mara kɔnɔ n'o ye Médecins Sans Frontières ayiwa dɔgɔtɔrɔkulu minnu bɛ yen n'i ka dɔn k'a fɔ danfara tɛ u la ɲagaminiya la diɲɛ maa bɛɛ b'a la o kɔni u y'a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni tarata don mɛ kalo tile 12 ye mugukan dɔ kɔni nana kɛ maaw fɛ maa minnu n'u y'u den ka don labitaniso in kɔnɔ ka se cɛ 4 ka se cɛ 6 bɔɲɔgɔnko la ka taa tiɲɛni kɛ ayiwa labitaniso in kɔnɔ a kɔni kɛra sababu ye maa 14 ka olu bɔnɛ u ni na maa 14 na ayiwa denkuranin 2 o b'a la waleya in kɛlen kɔfɛ min ayiwa Afghanistan ale jamana ɲɛmaa ye sa Ashraf Ghani ale y'a yira k'a fɔ o kuma kɛlɛw u ka segin u togo kɔrɔ la ayiwa bɛnkan min kun kɛra février kalo o laban na k'a yira k'a fɔ ayiwa si kana se fima n'o ye accord de paix kɔrɔ k'a fɔ Taliban Afghanistan olu ni lamɛrikɛnw cɛ ayiwa ko o bɛnkan kɔni ko nɔ ma ye a la ko komi ko kɛra nin cogo in na jamanakuntigi a y'a yira k'a fɔ tiɲɛni min nana kɛ labitaniso la labitaniso min n'o ye Daesh-e-Barchi ye o kuma ko in a ye ale dusu tiɲɛ o kuma min ye ayiwa bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la ko kɛlɛ kɔni a ka kɔmasegin nin ko kɔni a ye Médecins Sans Frontières maaw yɛrɛ tɔɔrɔ sabula kabiri san 2014 labitaniso in a bɛ olu de ka mara kɔnɔna na kɔni maa 14 bɔnnen kɔ a ni na a kɛra sababu ye ka tiɲɛni wɛrɛw don kɛra k'a fɔ yɔrɔ lamini na ka taa se maa caman fana olu fana banana. An balima muso tele lajɛbagaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn bi kɔni an ka laseli a bɛ dan nin yɔrɔ la an b'a fɔ aw ye a k'an bɛn waati wɛrɛ muso tele sanfɛ. Assalamu alaikum.